Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi ye tɛnɛ ye juillet kalo tile 14 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranin so mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka don min sigi an ka maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan ni o ko kan ka la ɲɛnamaya an da bɛna don o la fo ka taga se min ye an ka Institut National de Santé Publique ye olu ye u ka yɔrɔ kura min koromokarili kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. An ka jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka don sigi an ka maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔkan na yaasa ka se ka o don na ɲɛnamaya ni o bɛna kɛ juillet kalo tile 17 ka taa bila tile 19 na san 2025 Bamakɔ kɔnɔna la CICB kɔnɔna la o ɲɛbila baaraw u ye olu baaraw kɛ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ni o kun ye alamisa don ye a kɛnɛ kan min ye an ka ministre des Maliens établi à l'extérieur de l'intégration africaine Musa Ag Atayer ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taga se an ka maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka a ko o ɲɛnamaya cogoya min na a kɛnɛ kan u ye a jira ko baara caman de bolodalen don ni lasigi kɔnɔna la ni o dɔ ye conférence de presse ye fo ka taga se foire ma u bɛna na olu kɛ hani fana u kelen bɛ ka kumase min ta u ka nin lasigi kɔnɔna la o de ye min ye an ka maliden minnu sigilen bɛ kɔkan na o jɔyɔrɔ belebele ye fɛn min ye an ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga la sɔrɔ yiriwa ko nasira la u bɛna na kuma olu de kan nin lasigi kɔnɔna la fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sen kan yaasa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na a kɛnɛ kan Habib Sila ni ale ye président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye ale ye an ka jamana ɲɛmaaw fo u ka ni hakili ɲumanya in na sabula y'a jira ko min ye an ka maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan ko olu jɔyɔrɔ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga la ko a ma se o ka fɔ tuguni wa ko nin bɛ caman de fara o kan hani fana ko ale dalen bɛ a la min ye an ka sifinnakaw ye ko u bɛna misaliya ta nin lasigi senfɛ yaasa ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka baaraw woloda min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka u ka ɲɛtaga ko o kɛ cogoya min na ani hukumu kɔnɔna la min ye u dɛmɛbagaw ye olu ye a jira ko kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ni lasigi a baaraw bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogoya min na an ka ministre des Maliens établi à l'extérieur Musa Ag Atayer ale ye folikan belebele lase an ka maliden minnu ni olu sigilen bɛ kɔ kan olu minnu kelen bɛ k'u seko n'u damayira kɛ jamana ka ɲɛtaga fanfɛla la a ye a jira ko u bɛ ka ni lasigi min kɛ ko hakilina kelen pe dɔrɔn de bɛ u la ni o ye ka ni lasigi a ka se ka nɔ bila mɔgɔw dusukun ani a ka se ka dusu don maaw kɔnɔ fana ka baaraw boloda jamana kɔnɔna la min bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana yɛrɛ ma. Jumado juillet kalo tile 11 san 2025 an ka Institut National de Santé Publique olu ye u ka yɔrɔ kura koromokarili kɛ ni o ye u ka centre de recherche sur les pathogènes émergents ye a kɛnɛ kan min ye an ka kɛnɛya minisiri Colonel Hassan Bajalo Touré ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taga se Monsieur Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale an ka commission santé ka ɲɛmaa ye CNT kɔnɔna la ani Ibrahima Gindo ni ale ye INSP ɲɛmaa ye fo ka taga se an ka ɲininikɛlaw olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan a jirala ko nin yɔrɔ kura min dayɛlɛlen filɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka
yɛlɛma caman de don u ka baarakɛtaw la a bɛna u dɛmɛ yaasa bana minnu n'olu bɛ se ka kɔlɔlɔw lase jamanadenw yɛrɛ ka adamadenya ma ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen ka teliya la ka o banaw ɲini ka u lakodɔn ani ka fura sɔrɔ a la teliya la centre in kɔnɔna la min ye laboratoire de biosécurité de niveau P3 o bɛ a kɔnɔna la fo ka taga se laboratoire PD 1 o b'a kɔnɔ ani salle de formation 3 u kelen bɛ ka o bɛɛ lajɛlen bila centre in kɔnɔna la yaasa min y'an ka ɲininikɛlaw ye olu ka baara ka nɔgɔya u bolo cogoya min na min ye Monsieur Gindo ye ni ale INSP ɲɛmaa ye ale ye folikan belebele lase an ka jamana ɲɛmaaw ma olu minnu kelen b'u k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na kɛnɛyako nasira la wa k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni yɔrɔ kura min dayɛlɛnnen filɛ baara min kalifalen bɛ u la ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na Monsieur Sidiki Bubakar Fɔnba ale ye folikan lase an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fo ka taga se an ka jamana ɲɛmaaw ma olu minnu kelen bɛ ka hakilina ɲumanw ka olu bila sen ka kɛnɛyako nasira la cogoya min sabula a y'a jira ko nin yɔrɔ kura in dayɛlɛnni ko nin b'a jira ko Mali bɛ ka se a yɛrɛ kɔrɔ kɛnɛya baaraw la wa fana ko wa a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana ye ka Mali ka se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔna la kɛnɛyako baaraw ta sira fɛ Colonel Assa Bajalo Touré ni ale y'an ka kɛnɛya minisiri ye ale ye folikan belebele lase INSP maaw ma ani fo ka taga se an ka sigida filanan maaw a ye folikan belebele lase u ma yanni nin yɔrɔ in dayɛlɛnni cɛ wa fana a y'a jira ko nin yɔrɔ min dayɛlɛnnen filɛ nin bɛna olu kɛnɛya tigilamɔgɔw dɛmɛ u ka baaraw la wa a bɛna kɛ sababu yɛrɛ bana kura minnu n'olu bɛ se ka dankari kɛ an ka ɲɛnamaya la ka se ka fura sɔrɔ olu la teliya la ka se ka olu bali u ka dankari an ka ɲɛnamaya kɔnɔ école d'état-major de commandement min bɛ an ka jamana kɔnɔna la jumadon juillet kalo tile 11 san 2025 olu ka promotion 37nan maaw ye u ka insigne n'u ka diplôme sɔrɔ an ka centre d'instruction Boubacar Sadasi kɔnɔna la a kɛnɛ kan min ye général de division Sidiki Samakɛ ni ale tun bɛ a kɛnɛ kan ni ale ministre de la défense ka secrétaire général ye fo ka taga se général de division Keba Sangare ni ale chef d'état-major général des armées ka dankan ye ani minnu bɛna u ka diplôme sɔrɔ olu mansaw n'u terilakaw caman tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa k'u ka nisɔndiyaw jira cogoya min a jirala ko min ye officier maa 32 olu de ye u ka diplôme sɔrɔ maa 14 olu bɔra Banmaliba kɔnɔna la maa 5 o bɔra Niger kɔnɔna la maa 4 o bɔra Burkina Faso Senegalkaw fɛ maa 1 bɔra ye fo ka taga se Mauritanie kɔnɔna la maa 2 olu bɔra yen nɔ maa 2 bɔra Cameroun fana kɔnɔ Maroc ta ye maa 1 fana bɔra Tchad kɔnɔna la ani République centrafricaine olu fana ka maa 1 tun b'a la fo ka taga se Guinée Conakry maa 1 olu tun bɛ a la olu de ye kalan kɛ wagati caman kɔnɔna la yaasa ka se k'a dɔn état-major général ka baara ye fɛn min ye u kalanna olu la ani u bɛ se k'o baaraw la waleya cogoya min na donna nataw la ani u bɛ se ka mɔgɔw ɲɛ minɛ cogoya min na u kalanna o bɛɛ lajɛlen na nin wagati kunkurunin ninnu kɔnɔna la capitaine Latir Sene ni ale bɛ bɔ Sénégal kɔnɔna la ale de kɛra a ka promotion major ye ni kuru 14 ye u ka karamɔgɔ ni o ye colonel Ismaël Diakité ni ale kalanso in commandant ye ale y'a jira ko min ye capitaine Latir Sene ye ko a ka kalan in kɔnɔna la a yera a kɛwalew la ko a ka baara kanu bɛ a la wa ko a bɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ sariya bɛ a fɔ cogoya min k'o de kɛra sababu ye a ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ ni kalan in bannen kɔfɛ. Aminata Traoré ni ale ɲɛma tununa a ka mɔgɔw la arabadon juillet kalo tile 9 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati ka sababuya kɛ a taara i fili an ka 3e pont ba kɔnɔna la an ka bozo minnu bɛ Sotiba ni Moribabugu ni ɲɔgɔn cɛ olu ye a su ye o yɔrɔ la sibiridon juillet kalo tile 12 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati dankan min bɛ yen ni a bɛ wele ko kɔbakɛ ka dankan a su yera o yɔrɔ de la min ye a somɔgɔw ye olu taara ka taa a lajɛ u ye a jira ko ale de don a su yelen kɔfɛ min ye an ka commune 1 procureur ye ale ye yamaruya di an ka finitigilakaw ma k'u ka taa ni a su ye an ka hôpital du Mali kɔnɔna la yaasa sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka taa boloda cogoya min k'a dɔn fɛn min kɛra sababu ye ni a ye a yɛrɛ faga
o hukum kono kabe wele madake ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma ko an k'an janto ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn ka degun ni ɲɔgɔn ka tɔɔrɔw dɔn yasa ni waleya jugu ninnu bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya min ko ni an ye an ma ɲɔgɔn dɔ ye ko gɛlɛya bɛ a kan an ka gɛrɛ a la ka se k'a dɛmɛ a ka se ka fura sɔrɔ a ka degun na cogoya min n'o kɛra o bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ yɛrɛ faga la an ka jamana kɔnɔna la. An ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko min ye Sanusi Buya Sila ye ni ale ye APCAM ɲɛmaa ye ko a kelen bɛ ka waleya dɔw boloda ni wagati in na APCAM kɔnɔna la min ni o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase APCAM yɛrɛ ka ɲɛtaga ma. Maa dɔw ye ɲininkali kɛ ko yala ha tɛ a ko ɲɛdɔn de wa walima dabɔn kama don sabula o ye a jira ko ka kɛɲɛ ni Mamadu Baba Tarawele ka bilali ye ka sɔrɔ kun ma dɔn a la ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu ye a ɲini APCAM fɛ ko u ka sefa wari $18,000 de di o ma o kɛra sababu ye min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw ye u ye APCAM ka compte bancaire bɛɛ lajɛlen ka olu minɛ u tɛna se ka baara kɛ a ko la. Maa dɔw ye a jira ko Sanusi Buya Sila ka nali san 2021 kɔnɔna la ko a kun y'a jira ko baara caman jɔlen don APCAM kɔnɔna la ko a bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yasa o baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min o baaraw kɔnɔna la o dɔ ye Salon International de l'Agriculture fo ka taga se u ka session statutaire min bɛ kɛ ko a bɛna fɛɛrɛw bila sen kan o baaraw ka kɛ ani min ye an ka sɛnɛkɛlaw tɔgɔla donba ni o kun bɛ la ɲɛnamaya an fɛ an ka jamana kɔnɔna la k'a bɛna o fana na wuli nka dɔw y'a jira ko a bɛ san 4 ɲɔgɔnna bɔ a ye nin baara minnu fɔ ni a si ma se ka kɛ o hukumu kɔnɔna la ko u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yasa min ye an ka kɔɔri sɛnɛbagaw ye u ka ɲina baara kana se ka dan sira la ko fɛɛrɛw ka bila sen kan yasa min ye angɛrɛ ye u bɛ se k'o sɔrɔ ka u ka kɔɔriw sɛnɛ teliya la u ka campagne agricole u kana na dan sira la o hukumu kɔnɔna la min ye an ka jamana ɲɛmaaw k'u b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛw bila sen kan cogoya min na yasa min ye APCAM ɲɛmaa ye a bɛ ka nin baara minnu kɛ ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ a ko la cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kura ta ni o ye an ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Lulu Gungoto ni Bari Gwaluma u kun bɛ ka baara kɛ a kɔnɔ nka ni olu ka baara jɔra ka sababuya kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye min tɛmɛna u ni an ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira ko min ye an ka sanu tɔni 1 ɲɔgɔnna ko o bɛna na olu feere a jirala ko min ye Sumana Magaji ye ni ale y'an ka kɛnɛya minisiri kɔrɔ ye ale de kelen bɛ ka yɔrɔ in ɲɛ minɛ wagati kunkurunin kɔnɔna la wa a jirala ko nin sanu tɔni 1 ni a feerela a bɛ taa a nafolo bɛ taa i jɔ $1 107 ɲɔgɔnna de la o nafolo min filɛ nin ye ko u bɛna ta ka olu don baara dɔw dafɛ min bɛ ɲɛtaga sabati an ka jamana kɔnɔna la yanni u ni Bari Gwaluma ka fɔ ka bɛn kɛ. Tarata don juillet kalo tile 8 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen kɔ miniti 21 Yirimajɔ sira la min ye bogotiginin san 13 ye o bɔnɛna a nin na katikati bolibaga dɔ fɛ min tun bɛ ka boli vitesse la kɛra sababu ye ka denmisɛnnin a nin tora a la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna la cakɛda minnu ka baara bɛnnen bɛ sirabakan sariya batoli ma ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko sariya minnu fɔlen bɛ an ɲɛna sirabakan sanfɛla la ko an ka u bato yasa an bɛ se cogoya min na ka ɲɔgɔn ni makara sabula ko ni an ye o sariyaw dantɛmɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ belebele an bɛ o lase an mɔgɔninfinɲɔgɔnw ma. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Côte d'Ivoire kɔnɔna la juillet kalo tile 8 san 2025 Côte d'Ivoire finitigilakaw y'u ka opposition maa 3 minɛ ka sababuya kɛ k'u bɛ ka waleyaw kɛ jamana kɔnɔna la min bɛ fitinɛ wuli Côte d'Ivoire kɔnɔna la o maa 3 ninnu na min ye Kouakou Jean Paul Diaba ale bɛ a la ni ale ye sifinnakaw ka vice président ye PDCI kɔnɔna la Emmanuel Blé ni ale ye secrétaire ye ale fana minɛla fo ka se Jean-Philippe Ato ni ale bɛ u ka kalandenw ka bureau membre dɔ ye ni maa 3 minɛna ka sababuya kɛ ko u bɛ ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔna la u ka lafaselibaga ni o ye Emile Suibi Gore ale y'a jira ko u ka finitigilakaw ye kɛlen bɛ ka ɲangini min ta ka ɲɛsin ni maa 3 in ma ko a sigilen tɛ sen kan sabula ko preuve fosi tɛ u bolo k'a jira ko ni maa ninnu bɛ ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔna la.
Ni be dan sigi an ka bi kunnafoniw na han tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran